juma ye septembre kalo tile 10 ani kɔnɔntɔn san 2025 ani duuru foli bɛ aw ye faw sigiyɔrɔ la aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a y'aw bisimila bi an ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla kunungo alamisa septembre kalo tile 10 ani 8 san 2025 ani duuru an ka jamana kɔrɔya fanfɛla fɛ Kidali région kɔnɔna la a dugu min bɛ yen nɔ ko yani sechi ka sanga ni an ka fintigilakaw ka wuli ka jɔ min yɛrɛ la u renseignement caman sɔrɔ ani kɛlɛ sanfɛ kɛlɛcɛw ka jateminɛ o kɔnɔna la u kɔni dankari kɛ Bamagaci wale tigilamaw la ka d'a kan u ka bolimafɛn pick-up dɔ kɔni an ka fintigilakaw ye o repérer min yɛrɛ la u ye frappe kɛ o kan frappe kɛlen kɔfɛ wagati dama fɛn min ye an ka jamana état major kɔni bɔla ka kunnafoniya kɔni cari mina a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ an ka fintigilakaw fɔ u ka baara ɲɛdɔn na an b'a fɔ ala k'an ka jamana fintigilakaw fangasi. Wagati laban na ka sanga ni Bamagaci wale tigilamaw yɛrɛ kɔni ka wulikajɔw ye min yɛrɛ la u bɛ ka dankari kɛ an ka jamana bolimafɛn baw la ni o bɛ tali kɛ kari o ni a ɲɔgɔnna caman olu la o kɛra sababu ye kunungo alamisa septembre kalo tile 10 ani 8 Ɲoro marabolo o kɔnɔna la fɛn min ye fintigilakaw ka wulikajɔ kɔni kɛ ka se ka bolimafɛn a bɛ taa kari 30 bɔɲanko ka olu kɔni escorter ka bɔ fɛn min ka dɔn ka fɔ Ɲoro du Sahel dugu kɔnɔ ka taga fɔ Jema marabolo o la min yɛrɛ la u ye u yɛrɛ sɔrɔ fo Torodo dugu o kɔnɔna la ka sanga ni fintigilakaw ka ɲɛfɔli la ni tɛ fosi ye ka se ka magɛrɛ jamanadenw na ani dugudenw na wagati min na o mako bɛ u la ani ka se ka u hakili sigi u ka dugu taga sira olu fɛ. Kasanga ni Faransi jamanadenw minɛli an ka jamana o kɔnɔna la ka sababu kɔni kɛ ko a kɔni sen kun bɛ jɛkulu la minnu ka laɲini kun ye ka fanga dafiri kɛ ka ɲɛsin an ka jamana marabaga olu ma kasanga ni o waleya kɛlen Faransi jamana tajuru sara o bolo ma o fana kɔni an ka jamana ka lasigiden fila ni o ye diplomate fila minnu kun bɛ Faransi jamana kɔnɔ ka olu kɔni gɛn ka bɔ Faransi dugu o kɔnɔna la min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ye a kɛnɛ fana bɛ tajuru sara i la o fana kɛlen kɔfɛ an ka Mali jamana o fana kɔni Faransi jamana ka lasigiden mɔgɔ 5 ni o ye diplomate mɔgɔ 5 o fana ye olu kɔni gɛn ka bɔ fɛn min ye an ka jamana kɔnɔna la minnu kun bɛ baara kɛ Faransi ambassade yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ la alaɲini bɛ an ka jamana na ka se ka coopération min ye bolo di ɲɔgɔn ma min Mali jamana ani Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka dansigi kɛ o la. Seko ni donko bina ko ka fɛmi Fatumata Jawara ni bɛbɛ ali dɔn siya la min ne a dɔnnen don diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen fɛ a ka dɔnkili kɛcogo ɲuman o ni a ka style o tacogo fɛ an bɛ wagati min na i ko sa Fatumata Jawara ale de kɔni ye farafinna nazara kan fɔ jamana olu la o muso la ka dɔnkilidalaw la ale de kɔni lamɛnlen don diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen fɛ wa ale de bɛna jɔyɔrɔ fɔlɔ la min lamɛnlen don ka tɛmɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ artiste féminine francophone bɛɛ lajɛlen kɔni kan an bɛ wagati min na i ko san ka d'a kan ni ye a ta k'a lajɛ a ka stream bɛ taa fɔ 400,000 ani 7,000,000 de bɔɲanko o la min na Fatumata Jawara a kɔni dɔnnen don ni a ka style ye min na a bɛ farafinya labɛnw o i ka dɔn k'a fɔ modernité o fara ɲɔgɔn kan ka o mélanger k'o kɛ fɛn kelen ye min yɛrɛ la a bɛ tour du monde yɛrɛ kɔni kɛ ni a lamɛnlenba don fɛn min ka dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔba kɔni tun bɛ maa min bolo o de tun ye béninoise Angélique Kidjo min yɛrɛ ka stream tun bɛ taa fɔ 1,50,000,000 ani 6 la o kɔfɛ camerounaise Emma ani ale fana ka stream tun bɛ taa fɔ 50,000,000 ani 6 la an bɛ wagati min na i ko sa Fatumata Jawara siya ale de kɔni lamɛnlenba don ka tɛmɛ bɛɛ kan ka d'a kan ale de kɔni ka lamɛnli o bɛ taa fɔ 400,000 ani 7,000,000 la. An bɛ taa Cameroun ka olu kɔni fɛ yen nɔ Cameroun jamana ɲɛma ni o ye Paul Biya ye ka sanga ni jamana ɲɛma sigi kalafili kura olu labɛn ni o kɔnɔna olu ye min yɛrɛ la Paul Biya a kɔni yi kan bɔ tuguni min yɛrɛ la hali n'a sɔrɔ a kɔrɔla wa a ye sanbi caman sɔrɔ fanga o la o kama a denmuso Brinda Biya ale kɔni bɔra ka kuma min na a y'a laɲini kɔni kɛ Cameroun fɛ ko maa si kana voter ni ale fa ye min ye Paul Biya ye ko maa si yɛrɛ de kɔni kana taa kalafili ka ale fa kɔni suganti tuguni. Ka kunnafoniyaw datugu an bɛ taa États-Unis ka olu fɛ yen nɔ Amérique jamana pilote militaire olu kɔni minɛla ka taa u datugu ka sababu y'a kɔni kɛ ko u ye u ban ka pankuru ni o ye avion ye k'o boli ni kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ de kɔni ye ka u kunda Israël jamana o kan ka d'a kan avion yɛrɛ kɔnɔna la kɛlɛkɛminɛnw de tun bɛ a la u kun kan ka minnu ta ka taga ni u ye Israël jamana kɔnɔna la adamadenya ani hinɛ kama ni fɛn min ye pilote militaire ninnu kɔni ye u ban ka fɛn min avion yɛrɛ kɔni wulini ni kɛlɛkɛminɛn ninnu ye min kɛra sababu ye tigɛ kɔni kɛra u la ka u jagoya ka taa u datugu prison militaire yɛrɛ o kɔnɔna la. Mali
kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw ni kunnafoniyaw ne bɛ dansigi kɛ aw ka bi juma kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛɛ sini